Mam, agatore. No, ko imbe chogodi de. O ko jume. Ambe be mundonge. Ah, nete fendo. Na kon chetna ta de. Aja ne fene chebnata. Eke. Ne chetnata. Ta mo gore inala, mimnata, ne chetnata. Me mi fie. Iso na imaso. Ichebata. Chamo kon tnata la. Chamo tnata ne chefnet nata wi. Ta ora dun tala tabaga foi tala dun unan chamo te. Ida fine makorodi. Mam, angan kele badin dabla, anga beala. Oh, edumbe fe anga ke chogodi sa. Eki jija iche ka sokono. Ali kana ta nyega, mateka ba fo ne konta mangelo. Ne ta ata mira kuna rep mateka ba fo ne yana. Depuis sisa. Akira flare nyana de. Nia mekenema. Ogoro kere bora nai. Ya illa tiga ula. Amba kiti. Aw. Lama. Ntanga. Ma. Uma. Na. Tabasila. Basude. Ise. Ma. Uma. Na. Ala yi family di doya. Na di kan dama do ben fa ko finya. Ede du denga fole. Wa. Du den ba di be erika. Ne te fe ki se do mana ko fosila. Jena te ngona. Iki bamba yere ga ki kesiri. Denga te fa joro ta te gansane. Kika dusuta ki kesiri. Wa. Nte fe gavon jigi koro de jigi bebi ka uma femi mamu ni koro ta fanfele ne ri wolo na iwolo bare o le ka kana ni hera soro yani ka fola ne la ayira ulula folo ya famia Ya fam. kana ke ko ikulo be ngakuma na bi shini ka bora o tena janye de Ma nyiga la diligan numpe no. Nala sonama. Mena be bo asira fe. Femu tan mamu an tan kuroi. Nala sona menu mina ina fomba. Ya mama. Oh. Nebe sira ni. Aywa Oh. ala ki la Amina rafi. Aw wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye I komi aw kɔrɔkɛ fatura a mɛnna a muso n'a den bɛ so kɔnɔ yan ni mɔgɔ sara I jigi bɛ I balimaw de kan muso nin jigi y'aw de ye dɛ aw ka hakili to ani a den na aw bɛ min kɛ aw muso ye aw y'o ɲɔgɔn kɛ aw kɔrɔkɛ muso ye fɛn min ye muso toli ye du kɔnɔ yan ne tɛna fɛn fɔ aw ye o kan nka aw yɛrɛ ka sigi k'aw hakili jagabɔ n'aw bɛnna min kan a b'o fɔ n ye. An y'i ka kuma faamu I bɔra ka fɛn o fɛn fɔ sisan ni Ala sɔnna a ma an ma hakili to a bɛɛ la ne ni n dɔgɔkɛ Tayiru an bɛna sigi ka kuma an mana bɛn min kan an b'o lase I ma. N kɔrɔ y'a fɔ cogo min na an bɛna baara kɛ n'o ye. N y'a mɛn nka Tayiru e ni cɛmɔgɔ bɔ waati tɛ kelen ye dɔ bɛ bɔ su dɔ bɛ don su aya dɔ bɛ bɔ tile dɔ bɛ don tile aw kana ɲinɛ ka tɔgɔ aw kɔrɔkɛ muso sama ni fɛn misɛnninw ye dɛ ɔhɔ min ka di n ye o y'o ye. Ba an ye nin bɛɛ faamu an ye nin bɛɛ faamu ni Ala sɔnna a ma an m'an hakili to nin yɔrɔw la. N y'a mɛn. Nla tan mam. Nse. So, Basude. ni bota mi. Ani mbota dugu na. Basitila. Basude na. Nse. Amba. Anbara. Nse. Komi tu ye munumunu. Wari misɛnnin dɔ tun bɛ n kun n fɛnɛ tɛ san komi I bɛ te min
Ne ka i ka te la. E tan mam. Nde de ko i ma ŋo n t'i ka te ko la. A ka di ne ye ne ka fɛn caman k'i ye. I y'a faamu wa? Nka ne se t'e de ye bi ka n'o d'i ma. Sɔni i ka daga sigi ne da la ko ne ka te minɛ. E ba tɛ te min wa? Taa d'o ma. E tan mam. E bɛ ka ɲinɛ mun kɔ dɛ? N ko e fana ye ne ba de ye. Ne. I ba tɛ ne ye. I fa dɔgɔnin muso de ne ye. A ye tan mam. Kuma bɛɛ fɔ o. Ne bɛ n ba bonya cogo min, ne kan k'e fana bonya ten de. E ka ne bonya, ne ka mun de b'o la? Ne de ko k'e ka ne bonya wa? Ni n ko n t'i ka te fɛ, o sera min? Ne de m'a fɔ ko ne t'a fɛ ya? N y'a mɛn. Ne bɛ siran ɲini. Taa ka bɔ n da la. I n'i ba bɛ ka bila min da la bɛ. N'a b'aw ɲɛna k'aw bɛ ne sɔrɔ, aw tɛ ne sɔrɔ dɛ. Aw hinɛ tɛ don ne la o. Muramuso, n b'a fɛ k'a dɔn mun gɛlɛya de b'i kan so nin kɔnɔ ka d'a kan i cɛ fatura a mɛnna i kɔni bɛ so kɔnɔ yan ni gɛlɛya fɛn o fɛn b'i kan n b'a fɛ ka o de dɔn. Burama, gɛlɛya fosi tɛ ne ka du kɔnɔ yan. Ala ni ne cɛ dɔgɔninw barika la, walayi ne yɛrɛ ɲinɛna cɛ saya kɔ pewu. I t'i miiri diɲɛ hɛrɛ fosi la k'u ma min kɛ n ye. F'a bɛ ka kɛ sababu ye ne yɛrɛ bɛ ka maloya k'a f'u ɲɛna ko k'a kɛ tan. N t'u sara sɔrɔ, wa fɛn min ye n dɔgɔmuso fila nin ye, Koro ni Mamu, u ye n bonya yɛrɛ de. U ma deli ka ko kɛnɛ min ye n tɔɔrɔ. Bonya dama dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. O ye n fa kosɛbɛ. N b'a fɛ i ka n cɛ dɔgɔnin ninnu fo n ye kosɛbɛ. I ka nin kunnafoni in diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka ne mun y'i burankɛ ye i kana maloya ne ma ni gɛlɛya o gɛlɛya b'i kan du nin kɔnɔ a fɔ n ye hali ni n ma se ka mun ɲɛnabɔ n b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna olu b'o ɲɛnabɔ. I y'a mɛn? Ko kelen min gɛlɛya bɛ na o ye an denkɛ Umaru de ye. Ale de dɛsɛlen don ka ɲinɛ fasaya in kɔ pewu. I yɛrɛ b'a kalama fa fatura k'ale fitinin de to. Ni fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ o la ka se ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na o kɔni bɛ diya n ye kosɛbɛ. I kɛ pewu n'a danna o ma fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ o la. I ye min fɔ o ye wajibi de ye. Ni mɔgɔ ma san dayana ka den fitinin to a ɲinɛ man d'a kɔ dɛ. Nka n bɛ kuma a faw fɛ u k'a gɛrɛ u yɛrɛ la k'a don u golo n'u sogo cɛ. Denmisɛnnin don n'a bɔra a yɛrɛ la a yɛrɛ bɛ se ka ko dɔw faamu. I hakili latigɛ o kan pewu ni o fanko don o bɛ ɲɛnabɔ. E nana fɔ yan wa? E ma se ka ne wele ne k'i sɔrɔ yen. Aw bɛ ka ko dɔ kɛ du kɔnɔ o de diyara n ye kojugu o la n wulila ka na o foli k'i la sabula mɔgɔ ka ɲuman kɛli bɛɛ man kan ka fɔ i su don kɛnɛ kan a dɔw kan ka f'i ɲɛna a ka kan n ka n'o foli bila o la. O ye mun foli ye? I komi aw bɛɛ b'a kalama maa bɛ du kɔnɔ yan a bɛ lahalaya min na a b'o dɔn. N y'a ɲininka
gɛlɛya jumɛn b'a kan a ko gɛlɛya foyi si t'a kan wa ko e n'i dɔgɔmuso koro aw kɛlen don ka bonya ni karama de ta k'ale sɛgɛrɛ ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ale ye wa o ta bannen ye dɛ aw cɛw fɛnɛ u ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ale ye n'ale ko fɛn o fɛn u b'o bɛɛ kɛ ale ye fo ka ale ɲinɛ cɛ saya kɔ donc tiɲɛ yɛrɛ la a ka kan ne ka aw fo o la aw bɛ baara min na a ye jija o la aw kana saliya fiyewu n'i y'a ye aw cɛw bɛ o kɛ o y'aw yɛrɛ ka yamaruya de ye o m'aw fo o la kosɛbɛ. O ye diyagoya de an ka yan k'o de kɛ n'a ma se k'a dilan an ma yan tɛ k'a tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Ni mago bɛ na i bɛ n wele dɔrɔn n b'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la. N y'a mɛn. Aw filɛ sira min kan n'aw tora o la o bɛ bɛn ni keleya lana du kɔnɔ n'o kɛra an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ b'o de la k'an bɔ su la. Ko ka ko bɛ k'a ye de wa ayi o tɛ ko dɔ labɛntɔ ye ne kɔfɛ o tɛ se ka kɛ sa i ka ko bɛ kɛ ma ye ayi. Koro. Koro. Naam. Koro. Nim ne ka di mama. Jumɛn de b'a kɔnɔ? Nin tɛ fɛn ɲɛnama ye koyi. N natɔla dɔrɔn n ye dibisogo 400 la dɔrɔn de san ka na n'a ye. Sani i ka sogo san ka taa di mama mun bɛ ne yɛrɛ la? Koro. Ne tɛ mun de kɛ ye diɲɛ sosigi in na. Hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni sogo kelen tɛ a tɛ taa di mama. Ni ne y'a faamuya ne bɛ bila cili min ban ne ka ci ma o tɛ yan. Ne ma ban i ka ci ma koyi. Min bɛ e kun na mako in na n'i y'a kɔrɔ bɔ walayi su 2 bɛ b'i ka du kɔnɔ yan. Koro. O tuma na ne de ye e furu wa walima e de ye ne furu? E de ye ne furu o ye tiɲɛ ye dɛ mais sogo in tɛ taa di mama de. Ka da mun kan? E bɛ min na mako na e fɛnɛ ɲɛ t'a la mais n'i y'a kɔrɔ bɔ i hakili tɛ fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ bɔ a la yan. Ne yɛrɛ fɛ maasɛbɛ ko don. Sogo in tɛ yan ne yɛrɛ bɛ taa n dun. Fɛn o fɛn bɛ n'i diya kɛ ne yan. Nsuma. Umar. Nam. Era plena. Ama. Korbasira. Baswiti. Ama. Ambara. Bi tile cogoya don a fisayara? A fisayara yɛrɛ de. Alhamdulillah o ɲana yɛrɛ de. Ama. Ma. Ko dɔ bɛ ka kɛ ne tɛ ka foyi de faamuya a la. O dun ye mun ko ye? E m'a fɔ ko ne masa de ye Tani Mamu ni Tani Koro ya? Kosɛbɛ kɛ. Ko n k'u bonya. Ko n se ye hɛrɛ o hɛrɛ ko n k'a k'u ye. An bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko Tani Mamu bɛ te min. Ne bɔtɔ dugu kɔnɔ bi ne fana ye te san ko n bɛna ladiya n'o ye. A y'i ban ka ne ka te minɛ. Ka ni miiri kuma foyi la a ma mun fɔ. O tuma mun donna ni ɲɔgɔn cɛ? Ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn de donna an ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ a tun sigilen don ka ne makɔnɔ. E m'a faamuya. N'i y'a ye Mamu banna e ka te la i bɛ sɔrɔ ko dɔ de b'a la walima a dusu kasilen don. Sabula don bɛ mankan mɔgɔ ma degun bɛ k'i la i tɛ se k'a fɔ nka ni mɔgɔ min nana bɛn n'i diminen
i b'a turu bɛ ta ka da o kunna n'o tɛ ne bɛ mamu dɔn a jogo tɛ nin ye fiyewu nka a bannen i ka te la o kana kɛ sababu ye k'a fɔ k'i tɛ hɛrɛ wɛrɛ k'a ye dɛ i y'a mɛn i bɛ hɛrɛ k'a ye cogoya min na a ka ye o cogoya la n'a m'a minɛ n'a mɛnna sen na a bɛ n'a minɛ o i y'a faamuya n y'a faamu ma i k'i jija cogoya bɛɛ la i ka dɔgɔyama fosi kana s'u ma i n'a fɔ n y'a f'i ye cogoya min na n'ala sɔnna ma o de tun don sinon a ko in tun kɛlen don ka ne dabali ban dɛ ayi e k'i ka kɛta kɛ dɔrɔn n y'a faamu e dun jɔ bɛ mun na ne kelen ma kɔnɔ n'a bɛ ɲɛna k'i bɛ ka ko min kɛ ko ne t'a kalama n bɔra a bɛɛ kalama sani e yɛrɛ k'i ta kɛ nin manamana kan fɔ ye i tɛ mɔgɔ fo fɔlɔ wa n ye mun f'i ɲɛna n jaabi o la fɔlɔ ni n ka k'i fo ni n ma tɛ k'i fo i b'o dɔn minnu kɛra i bɛ ka mako min dala bɛ yan ne bɔra a bɛɛ kalama a fɔra n ɲɛna k'i bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ maa ye o tuma ne bɛ ka mun de kɛ maa ye min man ka kɛ maa ye dɛ a fɔra k'i bɛ ka ko sugu bɛɛ k'a ye tiɲɛ don ka ko dɔ kɛ mɔgɔ ye kɛ mɛ ka ko sugu bɛɛ k'a ye ne ma d'a la ne ye kunkolo bɛ e bɛ ka ɲinɛ min kɔ dɛ n ko maa ye ne kɔrɔkɛ muso de maa mako bɛ fɛn o fɛn na ne kan k'a bɛɛ de ɲini k'a d'a ma k'a d'a kan ne kɔrɔkɛ tɛ yen bi e yɛrɛ m'a fɔ sisan ke e ka yan ka fɛn bɛɛ k'a ye ni ma sabali ni e ma sabali n bɛ ko k'i la i ma ko min ye n'a b'i kɔnɔ k'i ka nin naganaga kan in bɛ n'a to ne bɛ ka ko minnu kɛ maa ye ko ne bɛ n'o jɔ hali k'o b'i hakili la i ɲɛ bɛ na i tɛ n dɔn mɛ e bɛ na ne dɔn walahi ni ne tun y'a dɔn ko ni manamanakan de bɛ e da ko sɛbɛkan tɛ ne tun tɛ jɔ ka n da la tiɲɛ e la o i bɛ ka taa de wa cɛ bɔ mɔgɔ da la sa tɛ b'i da la k'i ka bɔ n da la a ɲɛfɔ bani ko min bɛ kɛ e k'a ɲɛfɔ ne ba k'i ka bɔ n da la n ka lafiya i dun bɛ nin fɔ i bɛ ka mako min kolokolo yan kɛ i bɛ nin ɲɛfɔ yan i tɛ sunɔgɔ bi o da b'i ye sunɔgɔ tɛ yen n bɛ n bila n ka duloki bɔ kɛ i ta bɔ yan cɛ fɛn min manamana ko nege tɛ n na n tilela baarayɔrɔ la o sɛgɛn bɛ n kan n nalen don ko n bɛ n da de n'i ma sabali n tigɛ bɛ s'i ma dɛ walayi foyi tɛ da yan bi i dun ka sabali dɛ n'i ma nin ko ɲɛnabɔ kɛ e tɛ da yan bi ni so nin tɛ n ka kurusi bila sa kurusi ka na labɛn kurusi bila n t'a bila ok n ye kangari da ye n'i ma nin ko ɲɛnabɔ walayi da bɛ ye sunɔgɔ tɛ yen nam Tayiru nba nin dun ye tɔgɔ jumɛn lama ye sɔgɔmada in na a b'i n'a fɔ i t'i ten dɛ i buramuso ka kow tɛ yan mun dun tɛmɛna i ni ne buramuso cɛ surɔ ne de ye dibi sogo san ka na n'a ye n ko a ka taa di maa ma a ye yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye ka da kan ko kun jumɛn de la ne bɛ sogo san ka na di maa ma k'ale to mun dun bɛ se ka taa don ne buramuso ni ma cɛ fo ka taa se nin yɔrɔ ma n ye nin ko in faamu nin de y'a to surɔ ne nana so kɔnɔ ka n'a sɔrɔ mamu diminenba de don ko ale y'a mɛn ko anw b'a la ka ko sugu bɛɛ kɛ maa ye nka nin ko in kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ba y'an lasigi ka min fɔ an ye dɛ ma sigili la du kɔnɔ yan ko in kɛlɛ b'o de nɔfɛ k'a d'a kan ba ka kuma b'a yira de e ni ne fila la n'a y'a sɔrɔ min bɛna ma ta walasa a ka se ka to du kɔnɔ an kɔrɔ ne ye ko in faamuya sisan ko in kun ye nin de ye koyi nka ne kun y'a fɔ ba ye n ko an bɛna ɲɔgɔn y'a ko la n'a ma ɲɛ a ko bɛ ka taa nin taacogo in na ɲɔgɔn ye tɛ k'a la bilen dɛ ne yɛrɛ de bɛ taa ba fɛ yen ka taa fɔ a ye n ko ne b'a ta walasa a ka to yan n'i y'o kɛ i ka kɛta kɛ nka ne yɛrɛ ma muso ka nin ko in faamuya sa dɛ ne t'a dɔn an bɛna maa to yen a bɛ taa sigi fan jumɛn fɛ furu la
n'u ka kɛlɛba kun ye nin de ye ni min bɛ se k'a kun o bɛ to yan an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni min t'a kun sira bɛ yira u la u ka taa ma bɛ ta a bɛ to yan musow ka keleya tɛ yan nka n'a b'u kɔnɔ k'u ka nin naganaga ko ninnu bɛ n'a to de n'an bɛna bɔ an ka sira kɔrɔ kɔ an tɛ bɔ a kɔ dɛ ni min b'a ɲɛ o bɛ to yan k'a ɲɛ ni min t'a ɲɛ sira b'o bolo o bɛ taa i y'a faamu n y'a faamuya awɔ o de tun don baasi t'a la n bɛ don so kɔnɔ fɔlɔ ba o don i y'an wele kuma min na ni n dɔgɔkɛ sigila an bɛnn'a kan o ma bɛ to du kɔnɔ yan a bɛ kɛ ne muso filanan ye k'a d'a kan n'an sɔnna ma ka taa faso la tan ka an ɲɛnama balolen to du in kɔnɔna na a bɛ k'an kɔrɔkɛ su ma jigila tiɲɛ ye cɛmɔgɔ i ka kuma min diyara n ye kojugu n nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ n wasara balimaya ye nin de fɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ bɔ kɔnɔ kelen na nka o tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ nin b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ aw kɔrɔkɛ kɔ aw jɔra n jigi kɔrɔ ala k'aw jigi fa ala k'aw sutura mun danna a ka furusiri ko ma n b'o fɛɛrɛ tigɛ walasa o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na anw seko n'an damayira ye fɛn o fɛn ye anw b'o kɛ ma n'a den ye k'a d'a kan ɲɛji cɛwara baga foyi tɛ ma la ni anw tɛ o mana kɛ ma b'a dɔn k'a fɔ k'a cɛ ma ban dugumakolo sanfɛ halisa nin ye ne bɔ ka ban aw ye nin ŋaniya min ta ala k'aw dɛmɛ a kɛli la ala ka barika don aw la amin amin I bɛ fɔ mun de la n fɔ kun an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la koro o ma ne ye mun de kɛ e la jagoya kɔni ye fɔlen ni nana mɔgɔw sɔrɔ du kɔnɔ ni wa i yana fɔ dun e bɛ ne fɔ mun kelen de la mɔgɔ t'i ka foli la walayi du nin kɔnɔ ni mɔgɔ ko ka gɔni e de don fo k'a f'i da la ko n ko ka gu ye e ye musokɔrɔba jugu de n'i y'i cɛ faga a b'i hakili la k'i bɛna sigi an cɛ kun walayi a tɛ kɛ ne b'e bolo k'e bɛna sigi tayiru kun n'i y'a kɔrɔbɔ ni m'i faga i k'a fɔ ma k'o tu n ko n tɛ t'a dɔn ko n'a sɔrɔ i bɛna sigi o cɛ kun o kuma bila n'i tere musokɔrɔ gingimuso ka sigi n'o cɛ kun n'a b'i hakili la k'i bɛna sigi an cɛw kun hali ko bɔ hakili la n'i y'a kɔrɔbɔ n b'i si la tunu ne yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ baga ne ma k'an kɛlɛ diɲɛ ma don o don ma fosi k'a la n t'a kun dɔn a ye sabali sa cɛ t'e bolo du kɔnɔ mun b'i nin da nin kan tani koro aw kɔni tɛ k'a fɔ aw bɛ ka maa de dɔgɔya e ka mun de b'o la ne ka fɛn b'a la bari sabula maa y'aw bonya a ye ko nasugu bɛɛ kɛ aw ye baru hey ne m'a fɔ n k'i ba de ye ninnu ye n k'i k'u bonya m'a fɔ i ka dɔgɔyama ka na s'u ma wa nin bɛ ɲɛ sira la ayi ma ne bɛ k'u bonya koyi mɛ u kana ne de dɔgɔya o t'i ka sira ye m'a fɔ i k'a nɔfɛ kɛlɛ kɛ i bɛ nɔfɛ kɛlɛ kɛ mun na i bɛna dɔ fara n kungo kan tɛmɛ ka bɔ yan taga bɔ ɲɛkɔrɔ e tɛ fɛ ka ne bugɔ de yan n'i bolo da ne kan i ba tere jugu de b'i bila la n'i ye ne bugɔ don o don i b'i tɛgɛ ɲimi f'a kala ne tɛ n'i bugɔ koyi ne ye kangari de da ye o tuma halisa ne tɛ ka kuma e fɛ a baru dangaden taga bɔ yan n'a ye maa dɔgɔya a b'a dɔn mun b'a la an kɔ lajɛ i ka taa tɔ la ye musokɔrɔ aw fila fɛn fɛn filɛ nin aw bɛɛ nana ne sɔrɔ nin du in kɔnɔ furu la yan koyi o f'i yɛrɛ ye wa aw tɛ se ka ne bɔ yan nɔ
mɔgɔ si tɛ yan min bɛ se ka ne bɔ nin so in kɔnɔ fo ni ne burankɛ yɛrɛ ko k'a jɛna ne ma ne ka taa ne mɔgɔ fosi tɛ aw cɛ la koyi nka ni ala y'a latigɛ ko ne bɛ sigi aw fɛn fɛn cɛ kun aw si se t'o la. An k'an sigi o tu ka b'i da bilahi tɛ kɛ mɔgɔ tere jugu. nka a y'a hakili to a ka fɔta la mɔgɔ molobali ninnu. e de mɔgɔ molobali hɔrɔnkolo bilalen. Koro n y'a f'i ɲɛna n ka wuli a na ko natɔla tɛ ne ye ne b'a dɔn ne ka yan ka min kɛ a to ma. Cɛmɔgɔ Mam, mun de bɛ ne bɛ ka ne tɔgɔ wele tan dɛ? saya de nege b'i la wa balo de nege b'i la. O tuma fa de b'e la. Fa tɛ na dɛ ŋana de bɛ na. Mun bɛ yen mun de kɛra? E b'a fɔ k'i bɛ ma ta bana min ye ma cɛ faga e b'o dɔn wa e kana o ta o ka yɛlɛma e la ka na ne la o tɛ k'e ni ne bɛɛ faga wa n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n'i ye ma ta i bɛ t'i kɔrɔkɛ sɔrɔ yen. O tuma ma furu de bɛna ne faga. Ma furu t'i faga dɛ ne de b'i faga. Kɔnɛ kunkolo bɛ n'a b'i kɔnɔ k'i ka nin naganaga kan o bɛna to ne bɛna furu in bɔ a ma o tɛ kɛ dɛ ko fila de don i b'i ɲɛna t'a la ma ka don ka fara i kan walima i ka taa ma ka bila i nɔ na. Ne ma fɔ ko ne tɛ taa dɛ nka ni ne ka taa ne b'e faga a bɛ filiya kura siri. o kɔrɔ tilaŋa dɛrɛ da a bɛ mankan la. I muso tɛ ne kɛlen ka n kan di ba ma ko bɛ ma furu siri ma min de ko k'o tɛ kɛ. Mama o tɛ kɛ wa? A bɛ kɛ mun de la a bɛ kɛ mun na. o kɔrɔ e k'i nin bɔ a la ne yɛrɛ bɛ ma ta wa a bɛ kɛ muso filanan ye. fa wulila aw la koyi walahi muso nin ka baara sera aw la. Tayiru dɛ e t'a ta koyi nin t'e ka kɛlɛ ye nin ye ne ka kɛlɛ de ye ne de ye n kan di ko m'a ta wa ne b'a ta diyagoya ne dalakan tɛ sɔsɔ. An fɛnɛ k'an sigi an ko lajɛ e b'a dɔn ne ye muso min ye. Ne y'a sɔrɔ e de nana ni ne ye yan walima ni ne de nana ni e ye an bɛna o dɔn nin sen na ne yɛrɛ tɛ manamana ko yan. n buramuso n b'i lasigi dɔ wɛrɛ la a man di n ye i ka to du kɔnɔ tan o la n ye i cɛ dɔgɔninw lasigi ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna walasa u k'i lasigi du kɔnɔ sabula i fa bɛ i di ne ma don min ka di n denkɛ ma a y'i di hɔrɔnya ni danaya dɔ de kama o la ne t'a fɛ ka o hɔrɔnya tiɲɛ a man di n ye i ni ne mɔdenkɛ ka kɔsegin i faso la walima aw ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka so o maloya bɛ n na cɛmɔgɔ ko a ka d'a ye k'i kɛ a muso filanan ye o tɛ se ka kɛ ni ne ma e hakilina ɲini sabula i ka furu bɛ e yɛrɛ bolo sisan. kɔrɔfɔ diyara n ye n burankɛ ne ma furu ka na aw ka so k'an jigi da n faso tali kama tiɲɛ don ala ka latigɛ binna ne kan n'o ye cɛsɛya ye nka o kɔrɔ tɛ ko ne ka taa an ka so ni denkɛw y'a bila da min na ne jɛnna n'o ye wa ne b'aw kɔ don o don. A diyara n ye a b'aw labɛn tile fila in na bɛɛ n bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa aw ka furusiri ka kɛ ala ka i ni cɛmɔgɔ kan bɛn ala k'aw jigiw fa
Ala k'aw kisi fɔ tan ma. Ala k'o duwawu bɛɛ minɛ n burankɛ. Amina. Ala ka laɲiniw sabati. Amin, amin, amin. O tuma na mun kɛra? I ye min fɔ ma ko in na n'i m'a fɔ n ka mɛn i tɛ don so in kɔnɔ yan. Ne de bɛna compte rendu kɛ sisan yɔrɔ. I kan ka kɛ ne parce que e muso de ni. E bɛ se ka taa don muso wɛrɛ ko la cogo di k'e tɛ fɛn fɔ ne ɲɛna a la. Cɛ n'i ma sabali n b'i jogin dɛ. Walahi magana. He i tɛ maga la yan. Aw y'an tɔɔrɔ du nin kɔnɔ yan sa. Depuis mako wulila mɔgɔ si ma lafiya. Mamɛ fana. Awɔ ne fɛnɛ dɛ. Aw y'an tɔɔrɔ sa. Depuis mako nin daminɛra an ma lafiya. I b'a fɔ muso wɛrɛ tɛ yen ni ma tɛ. O tuma an tɔw ye wulu de ye. Walima an ye mun de k'aw la. Ni ma de ka di ye taa si ma fɛ yen. N ye nin faamuya. Kana siran dɛ. N bɛ yan. A tɛ si cɛ si la k'i bolo maga mɔgɔ la du nin kɔnɔ yan. O kuma o mun de bɛ e ni Tanimamu ni Tani Koro mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ? Fosi tɛ ne ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. E bɛ k'o fɔ mun na? Komi ne nana bɛn n'aw ye kɛlɛ la. E ni ninnu aw man di hali dɔɔni. I ye tiɲɛ fɔ nka kabini e fakɛ fatura a bɛ ninnu kɔnɔ ko ne ɲɛ b'u cɛ la dɛ ka sɔrɔ Ala ka latigɛ de binna ne kan. Ne kɔni ne ma kɛlɛ kun ye nin na o. N'a hakili la olu fana ye ne mansa dɔw de. A man di muso si ye i cɛ ka fatu ka bɔ i kɔrɔ wa a man di den si ye i mansaw ka fatu ka bɔ i kɛrɛfɛ. O don o la i ye min kɛ a ma diya n ye dɛ. I nana ne ni ninnu sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ i ye kuma min fɔ a ma diya n ye bi a ma diya n sini. Don o don ne b'a f'i ye n k'i baw de don i ba de ye ninnu ye i ka dɔgɔyama fosi kana na s'u ma. I y'a faamuya? N'i ka dɔgɔyama sera ninnu ma don o don walahi a bila i kunna ko n y'i danga ka sɔrɔ hali n'i m'a bɔ n da la. I y'a faamuya? N y'a faamu ma mais ma e fɛnɛ ne nana bɛn n'a ye o bɛ k'e dɔgɔya. E k'a to ne ta laban na. N y'a faamu. N'i y'a kɛ tɔ bɛ diya n ye. N'Ala sɔnna ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ n sɔrɔ. Ne dugawu k'i ye. Ala k'i lakana. Amina yarabi. Ala ka hakilina ɲuman d'i ma. Amina ka yarabi. muɲu ni sabali d'i ma. Amin. Ala ka dugawu minɛ. Amina yarabi. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Amina. Wa Ni gɛlɛya min bɛ ne kan nin kana fɔ k'i b'o bila i hakili la. Nin ye Ala ka latigɛ de. Wa n bɛ Ala fo la k'a barikada. Ni Ala ko k'a bɛ nin wuli ka bɔ ne kan jɔn si se t'a la. E bɛ ne kɔrɔ ka ban o bɛ ne wasa. Koro, Na. an siranna fɛn o fɛn ye an ba taa k'o si da. O jumɛn? Ne de m'a fɔ ko n bɛ taga cɛmɔgɔ kama ko n ma tɛ furu. Tayiru taara an sɔrɔ o la k'ale b'a furu. Ni Tayiru ko k'ale b'a furu cɛmɔgɔ b'a fɔ ko k'a to yen k'ale b'a ta. I b'a dɔn muso ni subaga de ya. Hali n'i y'a ɲɛkɔrɔla ye i b'a dɔn ko subaga don. Yɔrɔ subagaya ye ɲɔgɔn ta di de. Sa a bɛ dibaga ɲini na k'a bɛ n'an cɛw kama. Olu fɛnɛ lagalagatɔ bannen don ko bɛɛ ma ko fɔ olu k'o furu. Walahi ka kuma ne ye tiɲɛ. Depuis n'a ye mankan wuli ɲɔgɔn na o don ne Dawuda ne bɛ sugo a la. A bɛ na ko f'a ka ne ta. N'i bɛ min kɛ o kɛ dɛ. I y'i latigɛ nin furu in tɛ kɛ koyi ni nin kɛra o kɔrɔ ko ne ka tafe ma ne labɔ. Nin furu in dabila cogo ɲuman bɛ ne bolo. Sugunkɔ.
aw bɛ ka muso in miiri min ye muso in t'o ye koyi muso in mɔgɔ ɲɛnamaba de wa a ka juguya foyi t'a fan fɛ muso in aw fanga tɛ s'a la an mana diɲɛlatigɛ ko ko kɛ aw fila fanga tɛ s'a la sabula barikaba de b'a la wa muso in bɛ jigiya ɲini de la o karamɔgɔ an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de kɛ san ka muso in daga bɔ an da la u k'a daga taga bɔ o da la a bɛ ka muso in miiri ni fɛn fɛn ye muso in t'o si ye karamɔgɔ si t'an ka sira ye ni furu nege b'a la a ka taa furu cɛ wɛrɛ ma a k'an cɛw to an bolo wa olu kɛlen n'u ka juru tigɛ a nɔfɛ ko fo u k'u an dafow la o dun t'an fɛ la ye an jigi ye de se t'an ye dabali t'an ye an b'a fɛ ka muso in daga ta ka bɔ an ka se wɛrɛ de an ni degunnen don kojugu n'a sera so a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka nin furamugu dɔ fɔ a ka so donda la ni ala sɔnna a bɛ k'a ta o ye o bɛ diya an ye de karamɔgɔ sira b'aw bolo n'an ma fɛɛrɛ kɛ ma la an cɛw bɛ fɛ k'a ta de koyi fɛn bɛɛ bɛ ka ko in bila ka taa yɔrɔ min na ne fɛ a tɛ ten a ma se cogo di mɛ ni mɔgɔ kan k'a lasigi du min kɔnɔ yan ne fɛ o cɛmɔgɔ de o mun sitanɛ kuma ye da mun b'a yira i la k'a fɔ ko cɛmɔgɔ b'a ta ne ko k'ale t'a ta mun na tayiru t'a furu tayiru tɛ se ka muso ta ka cɛmɔgɔ kɔni fɛnɛ to yan o an ka nin kɛlɛbaden in dabila an k'a fɛɛrɛ kɛ yaasa nin subagamuso in daga bɛ bɔ an da la cogo min na o ye tiɲɛ Cɛmɔgɔ Tayiru a dun kɛla cogo di cɛmɔgɔ n'a ma fɛɛrɛ ɲini muso fila ka ko la u b'a fɔ a fɛn gɔlɛya yɛrɛ ka fɛn jumɛn gɛlɛya ko maa tɛ furu jɔn de y'a fɔ ye ko maa tɛ furu dɛ yala o muso nin de ta ye du ye wa walima an de ta don n'i y'a ye olu bɛ to yan dɛ o y'a ɲɛnɛ de dɛ n'a ma ɲɛ o bɛ t'o faso la de du in kɔnɔ ni maa o maa de ko k'i ɲɛ tɛ da ma kan e de ye taabaga ye n'o tɛ maa bɛ to yan a tɛ to yan wa an tɛ taa fan wɛrɛ wa ma tɛ furu maa dun bɔta tɛ yan dɛ kabi kɛlɛ k'a fɔ aw ye n'aw tɛ se ka maa kun du in kɔnɔ yan kabi a ye don a ka minɛnw ta a ka taa dɛ maa totɔ don yan biyan a ka diya o wa a ma diya o ye a dun tɛ furu yan dɛ an bɛ n'o de ye a ye sabali mam koro adamadenya tɛ kɛ tan dɛ ma filɛ lahala min na du nin kɔnɔ nin ɲɔgɔnna bɛ se ka muso bɛɛ kelen kelenna sɔrɔ
n'aw ma sɔn ma ka sigi du nin kɔnɔ jɔn bɛna sɔn a ka sigi n bɛ mun fɔ aw ye a ye sabali. Burange, Jamako, Tairu, Maufu, a kan ka ko ko kɛnɛ a y'a bɛɛ kɛ n ye. Ne ma jiginna fosi sɔrɔ aw la. Ko min kɛlen filɛ ka ne sɔrɔ nin Ala ka latigɛ de don. Wa ne tɛ se ka ban Ala fɛ. Du bɛna turu a kunjugu kan ne kelen tɔgɔ la. Yan'a ka so ma ne bɛ taa n faso la. Ma! Eh, Ma! e bɛ ka taa min? I tɛ bila ka b'i bolo dɛ. I tɛ taa yɔrɔ si. Bila ka b'i bolo dɛ. I tɛ taga o.